الله رب تعالى في تحجبه هدادا بخلق نبي استضاء ما زال مستترا في حجب غيابه حتى أتى وجميع الناس في شبهه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. مبرما لمن كلو السلام عليكم ورحمة الله. أفولين كوفي مي فولي كرنجري كان يشي أنكر مغم أنفا نمكر مغشين دموغي أمي دو دونكاي على كان يمانا على كشجاع أن كنيا الله ونكنيما يا ربي على كادانما babu bamin damnana ankara mawshana da mawqifi an kunti Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka hijira ka bo Makka kata Madina ne siko folo kun kira bismillah shina ya asiko flana ganna la silingo labena ma kuma sikake kada dorramu kira ni kalu damnana kata sisama alhamdulillah ala yaldarranu li ayran badina ala bisigi malasrana ala kraka hijra kabo Makka kata Madina idan biyosi ko flane ndoke alaka foto nikataw ala kanisa bagola. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله. أنا درس من ضمن السيسة وأكرا بمناسبة الهجرة النبوية الشريفة من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة. أكرا صلى الله عليه وسلم aka bon Makka kata Madina mislama ne dire kata islama ya fanga damne anko o hijra ko de tabana sisa parce que mahram de islamu ka sanjale mai bare hijra ke rawati min kunnana wa asru sande bil rawu sanda min de muharrami nakro kunna abdamne o muharram de sisa ودي كمان تمن ما يعمي كفونا فرا هجرة كرا هجرة يلا كرا محرم يرد لا أما كمحرم لا محرم دي سان كالفورة وتم بيه كقرو وتم بيه سن إسلام أكنا وتم بيه سن إسلام أكنا وتمنى أنك كلو لا سان كونو نسا وسان دي سان فورة كم قري ودي غاتي كفوا بالدمنة ودنا أما فهم amina fo chugo mena ka fo muharram tumbi sun islam akana ala tunye to gon fo islamu ani ka latri ka fo rabu be beninka tan te kalu dani bala no la haram kalu ashuru hurum ni fana tumbe ni mes ani islam rabu tumbe ni meninka sun islam akana awa famu o feminin be ni rabutun benen baka jahiliya kono san islama kana wa lahum kalun nani bala kafudul qadat dhul hijjat muharram rajab ubenen beninka kasu islama mana islaman naka sawatidi wala sanu bi islama yusure rabu kan la radun ga islama ya sawati ukuro de la radun manju la rami mana wa nasi do fangoya ay islamai wa qaida do fangoya o de la rajuwe nga ka fo de kwanga tichi e bin ke ofana la de la rawu be islamai min sabati sira situla
ukachania misalu dole al misalu dantene yani atu ye kuma min dam nona wa hiraina ala kala boli Makka kata Madina kata islama sawati ka dawlatul islamiyya wa islama fanga ko sawati no kira Madina anko ni uwati shira islamu ka hanga wakati jo afa kusure ka ko chaman jati binana we walanda usurala we wajuru ko surala awa we fan surala ambe fili bambali minani nanya le famu oteke o fen ka chala kusure parce que avec comme ambe fili bambali la fili ati banfiu avec comme domolo de frata we mashiba do wa anko sayyidina Musa na ala ko wala kirhum bi ayyamillah kai ka mo tashi ala ka dumbawe an wata su ko ala ka dumbawe ala herake dominia ani ayi harakitu ke dominuna ka harama don tashi ula ni mai na ayi ninketa ala ninke nuni ka dani nika harakin yorra aya chugodon akana ninke ni ka saka usur tande wa ayyamullah anko ayyamullah bi qur'ana kono ne tafsirul laje tafsirul bayake ala en ma bate domina wa ala en yankata bi a'udhu billahi dominuna ikam o kusmani udi ka fu on yono bisika ke anko tafsir shiti min yanga salama munasawatu wala salama ko ba min bambulo ni sigatu lula ulu benna maulid bekala ala ka rabbana sallallahu alaihi wasallam wa ayyamullah skashitula hijra bara kabo Makka kala Madina wa ayyamullah dongro bala awa salama kono wa ko ka chan ala sunama nanda bina somo anko kitabu shiti mini maulid bala mi dhikra al-hijra kusmani mi bala wa mi dhikra al-isra bala salaka daga sunna sallallahu alaihi wasallam mi fathu Makka wala makan dalili mi ghazwat badr wala kitabu shiti nafra ayyamullah ta'ala na'amahu wa yani ala balahu yani ala kan nemo naka jirabe ko wala foro manaka dawudi sa foga da sijin wurima wa ya ayyamullah angone sayyidina Musa nafra kake uduna wa su'alaka ratta sallallahu alaihi wasallam dan dallu tambulu mo sibulu fana ka fo ko ala kara tanu non be bola salaman nanen ko fe ko kuma be sayyidina Musa de no fe ko ayyamullah bu kelende bulo o de ka dollo ya ayyamullah kira wora sentala ngoto ma ambe man kan cimina min konnuna wa barantanya do ani kalambaliya abe fode kana fenkala mi sharama jinmi nga kana yereke bidado anko ko ni we kalamale sanko bida dalube ke ala karama ke sallallahu alaihi wasallam ala kala rebo ke shuri ko sawu do dibina ni kuyi kake sebo make to ulu kanga kewa ulu manga kewa wati dibina ni kudre fraji yande dibina ni kudre ini ala kira sallallahu alaihi wasallam dumi ke nyonse we tamal nyonse we sali nyonse we baroko nyonse ulu hakiri beta mi heche ngana kore de be wati la minte ni yo no luko be ni fana ke bi utini minna mi aye utini minna o tawn ka bi wati tewa utofam wati be ko dunnati wati ko do wati shibale abato abetui uni haram kutikili o anye ni force chama amesa ka kuma ndabnena ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira make sebo make khalifa make ngudda lute kalambali ka daludi do atsika sebere membe sika sebe dalude yini yoro werede ibe dalu kitabu laje ita so min tala yorshi ni dalu banade ibe nifo ki yere nyana jena wala ni dalu tibulu yere fi ibe nifo ngasi san achara bari mo gufu do nana ule mazhabi kalam beke fuyi de kitabu koro bella gushi yedon ba koro bella gushi no le dalu ni asbenente wajibu de ka fo ikati lo sembal dola awa atsika jira wala salafu make sebo make akuma chara kalam bale adiru ne makalande kan fane kalam bale par don ko kitabu flamulu ne
be kitabu kemi juli ke nyonka ni be sharaki tunyini ite ni ala fiu afamuna yan anko fana darsu tenena ngo hanni mo sorra min ko nin ko no nimbala afen ni wati ni nane islamo fle jarabi min buluni islamo fle kofetoli min bulu debunye islamo fle filibanta mina bekala nembuye fembela jelinna ko fennu kanga kesison الأحكام تتغير بتغير الزمان والمكان والعادات نهاية على كراوك كما سواني كوي كرا كلن كبسي قابنيو كما سواني كوريني نهاية كراو كرنا نواتي منا يباسو علينا نكورو دي وواتي لا نيفة موي منا نوي يباسو داوي يونسو دلو يرلا نمين نجا ونغا نمين يو غولي من يوانا يري نغا كرا كاني من تسكيلي يورو تشويا كما يما فامو دو بكراي den kele ci kelen diw ngaw ka kanto kelen na hagil da kiro yere fama fa nasir ne ibrahima kofe abe ibrahima dende bu te ci kelen wa ko kuma kan kelen wa ko ci kelen din fa na ka watu te kelen ci gumina ko kuma ka ma kelen ci an ko di to ko kelen ne ka puisque ni rawu ye min la ka di amma o de do kala warti na malaje o kuma min ni be shiga ke kore de na fo de ala ko aso dalu te yini ci هي نوتما هي ذكر المولد النبوي الشريف ونبوك منا أمي كوري فوق فارك رب رسول الله عليه وسلم مكة أي سيدنا علي وتواك دلنكا على غار حراء الدنوكنا أي غار سورة الدنوكنا أي شو سبكي أسمعت من الدنيا كان الديامة أبورا ترانيا نيني كودوي لكن أن كودي سيسا أمو بمنا anko bo hijiren kono ode kuma yulu furaw ulu banaw odu sirme bu kono me an be mun ba kono bi min ban nafa anga je kula min ban nafa anga dina kula ambo dasuji ambo do tomato asika foka ba ngame do tomo dasu an si ko foroke anya do fala yina sena si ko fana na me mifo ka fanga wala min bo hijira no ye sharifa kono ala kala awa hijira ngona kana madina amma famu ka fo dina ko diro dina te idriji ala kala idriji mana sallallahu alaihi wasallam an dina de nana o qur'an nasidi politique te ani politique mana ani dina de nana kama yakhlut al-ba'd dhanna minhum annahum yakhdou bi dina ko ni politique do nyona fuy ba me dawla ko ala kira sallallahu alaihi wasallam kay politique ke woni politique sinte ko atiya ni kuma juure do kira ya ni politique atikile dina ko ni politique tikile wa hakil la ko islamad de bu ku yere de deme ko do la fando fe ala kira ni minna sallallahu alaihi wasallam dina de do ليس إيديولوجيا تي وليس سياسة بوليتيك فناتي بوليتيك من أوله إلى آخره كلام شادو من أوله إلى آخره نمردو من أوله إلى آخره كالوندو من أوله إلى آخره جنفاندو على كربو كشوج منا صلى الله عليه وسلم إذا كودو كني كودون سري إدونشي إمسوشي ikam woche ikam ram woche oni politique kutike mo mana politique dola ye ala krason ame politique min do bisika ko e jori ko to e fo politique ka fu krama ala be afami ni keta aba fo mi ni tuta e politique ko kuma fo e ba politique ba tam ni ya atisika famu yan islama min yara kara tarani madina atarani la halam ni yede ko min famiya min ye mankuti min ye o de dina o de ala kara ka dina sallallahu alaihi wasallam o de islama ma famo abora ni femi maka kata madina hada huwa al-islam o de islama ya islama yere be fendo be fana o lu islama basu ngulu te ay rebe foka fam parce que dina ko ni mana foka ba o kira ala tay nala ko awa inna ad-dina inda Allah al-islam nakum lakum dinukum waliya din
ناكو أو دينهم الذي سوى لهم دائما دينا بنا كاكي ألك كدلالندي وشكا كدلالن تالا حكي لدلالن كلين تالا كاجرا كفو عليك كليندو نعلكو إن الدين إن الله الإسلام أو دينا على فيه والإسلام ناكو من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منهم ومن إسلامات تنيني دينا كلا أتبني إسلامات تنا أمسا هكافو إسلامات تنا دينا ودينا جينا كبو على فيه نكرادو ناناي وتقو دكو إسلام نكورد دونانا حكي الله ورد دونانا أتساك الديناي ألاكو اليوم أكملت لكم دينكم نك الدين الدفايبي وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا نغا نيما دفاك بي الإسلام الدين الدفاعي أكملت لكم دينكم نك الدين الدفاعي ورضيت لكم الإسلام دينا نجناك إسلامك الدين أي أقول يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني ناس قال منك الدين ولا أعبد الذين تعبدون من دون الله أبي من بوتنا على تنودو نتولو باتو نيس إسلامي من الدين من النفع لكم ينفقون يمي أمنوا بني في الحديث الصحيح عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان متفق عليه بأن حديثين كفو ابن عمر قال صلى الله عليه وسلم ويسلم داس مسندورك شهادة أن لا إله إلا الله الشرك فعليك وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة عن السلجل وإيتاء الزكاة عن الزكاة والحج عن فيجي وصوم رمضان نسمه السنة متفق عليه يعني البخاري ومسلم اتفقا على هذا الحديث يعني حديث ورتي كفوس لما درا فنورك من تنين كدوري أفهموا من فندوري من تيران إسلام يعني كاكديرين ولكو بني الإسلام على 5 إسلام درا من فندوري ديكا يعني كما بينا كفسا وبسيرة كإسلام يدودي إنكو تسيرة كإسلام يريتو إما فهموا نيالا كلاكو صلى الله عليه وسلم ننتسلم أدري ليس منا من لم يوقر كبيرنا مغطانا مما غم وقربنا ويرحم صغيرنا كافينا قد دمسنا وتاندوي وقرد كهنا دمسنا كما قربنا كدون واحد كداما وإسلام يدودي وبسيقا كأدودي وتا جولان دوتو وتا ركنوري ناكو من حسن إسلام المرء تاكوه ما لا يعني حرم الدين إسلام نيمان دو من تاكا كوي أكوتي أكي دبولا أكي نيتموكا أسنكرا دولا كوكو تاكا كنكوي أكني سندولا كوي دلوي تاكا فسلما كي أقول المسلم ما سلم المسلمون من لسانه ويده إسلام فانا دي إسلام ورك كسرا إنين تورني بلو تورما إما فأني حدث الشام من نبي نعم فهم نكروت كفو أتري دي مغني مالك أتري بورا سلامانا مغني بيني أكو سلامانو كا سلامات توما كشي أنن تورونا بولو توروما أندوتي مغتانا مي ينجافا مغتانا مي مانغا موكرو بويا كهنا غدم سنة كان غدون وا حكي دي أما أتري تاندوي ودي تسلاما يتكلين فهموا هنا مصدر كثير من الخلط الذي يقع فيه الكثيرون فيساوون بين الركن والبناء سواء في التوجيهات الأخلاقية أو في التأويلات السياسية وهنا كل الخطر في الخلط من يمين ذكر كذوبين ننتي أدوي أتدفني ننتي أتسودي ننتي وتكلينو سلama be hal na tigi sin wal kula islama be hal na ma hine mo korbara islama be hal na ma hinen chinin
demsinina islama be hanna madon ba hakedo islama kunundo islama ya barado deni nga rukunu mi sama semi na be joka oteni yo ima famwa na makete mota islam mota la koy duri min fora o de ya sama si sotte joni udite tonnu o be ko mi barlu chrewo ani krefeludo ani ya blanchi ani ya ke konketa imo kondola ya ke alu ya ke olu o nyono mudi gaslama yire de somi ni jose mi islama yire o de duri na fora salisisa la hadisa do fe ka ko la salata li jar al masjid signan salite misite signan illa fi al masjid salite misri signan fo misri kono sali yerbe na sallaka so na ashike na wana misri kono sali yerbe ni sali dafalan dudi le sali yerdo teni ni sali dafalan dudi o de mafam ni yolu do yona kaba abeke baray fembe de vitali mana bita salbita albatu bita ala kala ko sallallahu la dina liman la amanatu lahu limana danate mo minka dina to tigi okoro de ka fo kiwati bo dina no dina yere sama sun no sahara kaba ya ni dore de sisa obedo dina kono ka dina ndafana ni sali rasulullah sallallahu ngana taraka misira ka so misri jenyo misri sinyondo sali dafara nama ke misri kono salta e koro de bra sali dafalen de bra yitai ne yo ke ka fatigi masallun bo ngosite min bo lemen dinawo songo febe do de ke dobaje songo febe do de ke dobaje ni nyona una akira sawe ka islamaya kuma ke tugodo besira ki ni dungo do ala ma famu ay ibn usaymin ka kuma do fo parce que dem sun mo wolde do yo ka kuma do fo ko sayna ale ko aka misir ko no do wulla ka fo ko ala ka ko sallallahu alaihi wasallam ale ka sunna de bu shiblay ko mo mana bo ale ka sunna na ni bana otigi tale dre yano ko do wulla ka wajluke ka bu shidlaw bebo ala kula kutte sunna ale diba fa haksabula muslim shahula شيخ الوسيمين أي شرح من على صحيح مسلم الله يرحمه كو أيوة عليه من كان شيء كما جاري كالكم وشامل أو أتو مسلكنا أو بنشدلنو وشامل أكرم أو بنشدلنو وفا بنشدلنو نيافون نجوارا سيسا هي كجودك بس كو نا فورودو أنا فشودو كشينا تا تكافو تيجي تعالك ردوه falesa minni kawke ka fo slamate ede ya fasonte oti nyawo e ko famo otma onyo wona cha mande be ambulo abe fasal min fasal chola ka fo bonshi bisira ke slama da falandre wa min khisal al fitrat wodo da slama jo sendote rukun duru min furaniya atola yan amana songo fraka sa oye kwanyere o fraka o teslama be so ni ote islama kuma kore islama be so ni bujibla islama be so ni ga dugi surnya islama be so ni pantalon do man sabaha be kan ho minhu otina ke islama be so ni kore chama minte minni nunun tenyonche islama yere jati be so wa nga dafale utiso abiso fendo baje nga yebe do so ngelimi sizan eflagan mi fosa kata kumenda men kana se fosa zama hira kira chukumla ni ala ya nabila musa yamra ni mi go kana se idune fle babu mo ngono sizan afo ni ajo se asubasima
ama fo minnu ma les concepts fondamentaux a jɔsiw bon tɔn ninnu b'a dafa de bon bi a kelen bɛ ni a dafalan y'i jɛ i b'i bɔ a la bi wajulu la camanba de ni dafalan de y'i jɛ u b'i bɔ a la ni ne y'a faamu est ce que silamɛya yɛrɛ hali ni mɔgɔ min kalanna i n'a fɔ i filɛ ka kuma in daminɛ cogo min na k'a daminɛ depuis a daminɛ yɔrɔ la ka na se nin yɔrɔ ma est ce que n'i ma tariki yɛrɛ dɔn ka se nin hakɛ ma i bɛ se ka mɔgɔw bilasira wa est ce que ja gɛlɛya nin kuma fana fɔli la histoire fana dɔnbaliya fana t'a kɛ wa da su fɔlɔ da e tun tɛ an ye nin fɔ an ko tariku dɔnbala de b'an ka mɔgɔw la u bɛ girin ko caman ka san u tɛ tariku de dɔn olu bɛ fɛn minnu ye kitabu ninnu kɔnɔ u bɛ girin n'o de ye o ta ye n'i ma tariku kalan i tɛ se k'a faamu hali sisan ka ala ko kɛ waatinin dɔ de ye an ko ikhtizalu tarikh ka tariku tigɛ ka sin k'a daminɛ yɔrɔnin dɔ la ka kɛ o de ye silamɛya ko ye ka tɔw to yen caman tɛmɛna ko ye caman tɛmɛna awa ka se k'a fɔ ka ninnu kɛ ka mɔgɔ bɔ silamɛya na an ko mɔgɔ min y'a kɛ fɔlɔ khawariju de don a dun fɔra khawariju ni masihu dajali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya gurupu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ban fo khawariju ale de tɛ ban ale ni masihu dajali bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o de ye ka mɔgɔ bɔ silamɛya na ni nin kusɛw ye n'i y'a ye wajurukɛlaw b'a fɔ ko fila don u t'a dɔn wali u bɛ fɛn ɲini parce que arabu gurupu minnu fana bɛ nin kan ni wari b'u bolo i b'olu de sago fɔ u ka wari tɛ sɔrɔ n'i ma ninnu fɔ ne m'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ ka nafa min fana b'o la khawariju ye bɛɛ kɛ kafiri ye a dan tɛ u ye sen na ali kɛ kafiri ye u ye Muawiya kɛ kafiri ye an b'a Aishatu radiyallahu anha ala kɛra ka sotigi u ye Sayyidina Abubakar denmuso y'a kɛ kafiri ye Talhatu y'a kɛ kafiri ye Amr ibn As y'a kɛ kafiri ye o de y'a bɛɛ kɛ kafiri ye k'a bɛɛ bɛ se ka a bɛɛ ka faga fana tuma dɔ taara Sayyidina Ali seli f'a ka misiri de kɔnɔ k'a kan ka faga min y'a faga ka tila k'o barama kosɛbɛ k'o tanu ko ya darbatan min taqiyyin ma arada biha illa liyabluga min dhil arshi ridwana ko ɲɛ b'a la wa ahsibu yawm al-jazaa yani awfa al-bariyati inda Allah mizana k'a bɛ Sayyidina Ali fa ba in ya ka mizanu ka girin ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan bon n'u bɛ tariku kalan ni mɔgɔ min bɛ tariku kalan ni ye ninnu ye i kan ka faamuya sɔrɔ hakili dɔ bɛ yen mais u bɛ sin k'a jira an na ko a daminɛna sisan de a cɛ de ye olu fana ye a cɛ de ye olu ye mɔgɔ wɛrɛ si ye mɔgɔ wɛrɛ si tɛ yen kana mɔgɔ wɛrɛ si tɔgɔ fɔ kitabu si tɔgɔ kana fɔ mɔgɔ damadɔnu ka kitabu de ka fɔ tɔ si tɛ kitabu ye bon silamɛya yɛrɛ fana tɛ ala kɛra mantonw ma faamu damadɔw de don n'i taara jamana o jamana kɔnɔ mɔgɔ damadɔnu de bɛ yen olu de don bon e ɲɛ bɛ dɔnnibaba fɛn o fɛn na u donna bɛɛ gasi la mu'tazilaw ko murtakibul kabira n'a sɔrɔ junuba yɛrɛ don ko ni mɔgɔ y'o kɛ a ma taa junuba tɛ nin dɔw ye o finiko olu tɛ kabayɔrɔ ye o nka k'a fɔ junuba yɛrɛ mu'tazilaw de ko murtakibul kabira fi manzilatin bayna al-manzilatayn la huwa mu'minun wa la huwa kafirun o mu'tazilaw ye u fana u ka fanga kɛ waati ko dɔ ye o silamɛya yɛrɛ de bɛ to yen n'o tɛ ko ni ninnu si tɛ to yen a bɛɛ bɛ waatinin dɔ de kɔnɔ n'i ye tariku lajɛ fana i b'o faamu haraka ninnu u b'a fɔ ma haraka ninnu a bɛ daminɛ ka fanga sɔrɔ waati dɔ la ni sababu dɔw ye a caman ye fanga ka sababu ye ni fanga binna o y'a binnen maa si t'a fɔ an t'o de faamu an hakili la min mana na ko a nana fo ka diɲɛ wuli de la o tɛ dɛ mu'tazila ye fanga sɔrɔ i ye san 100 kɛ i tɛ kɛ alimami ni mu'tazila tɛ i tɛ kɛ alqadi ni tɛ mu'tazila n'i m'u ka hakili la fɔ olu ko murtakibul kabira fi manzilatin bayna al-manzilatayn mɔgɔ min bɛ kabira kɛ junuba kɛ ko mumini tɛ kafiri tɛ a bɛ cɛmancɛ la olu ko ten khawariyaw nana olu ko murtakibul kabira mɔgɔ min bɛ junuba kɛ ko kafirun a bɛ dunni tasuma fana na o de kama o ye sɛba ɲɛmɔgɔ bɛɛ kɛ kafiri ye ala kɛra ye fɛn min f'u la o dogor'u la bon n'i y'a lajɛ sisan k'a fɔ mɔgɔw fana bɛ dɔ fɔ sɛba dɔw ma k'a kɛ cogo dɔ la ne ye o digi yɛrɛ ka kɛ koore n'i ye taa cogo de hali siyaku tarikh ni ɲɔgɔnnaw kɛra o minnu k'u yɛrɛw ɲɛna kafiri dɔ don tariku kalanbaliya ye fɛn de ye i b'i bolo fa ko dɔ la
ka sero da ni ta fuka ba don kote wallahi ba don kote bon nun be na katace sama ire ko nimbe tri siga tola wote wuli fo ara me hakilla no be fanga so ni kodwe fanga na fulu toro be siga fanga so me asika blaslama nona ni ta hulla jibu chaman de yakono man famu yo yoro famu anko ninkanga bo hirala ka fara kira sallallahu alaihi wasallam amana kamna madamara anna islam yadi fanga min tumbe abode wo islam ya fanga de mo mo yo joro so ye ya so ni islam yadi ima so ni fa kon fa ni ima so kon bay ni ima so ko ni naflu shambi mbulu ya so ni islam yadi islam ya mo mo kana ulu de kanana na ni bla kofe islam yadi bla kofe dambe kote ko race anna yo fam ta fo o de islam ya damne fole yana an ga koke dina ko de dina de be yini sa awa ka so min be oma o kake min te dina ko no o tadre yana hijira ka bo ala kala ni yele mani kana madina o kanga fo muyanati muya bo afusula o manga fo ay gela mi ayo takaddamunka ananan maka ay mo wol maka wonyo wona ni munye fako da wa bako da wa kabila ko de do ako famu ni halso na hal nasu mo mo ba ko islam fa ni islam fa mo be ni kebi abekata no o dikra al hira wal mi'raj amu fo kadasu wala min ta ko ka fo islam ya dina ko do ñu fay jien ko tala enfin ni ko bade na yanka mo nyangame kosobe wal qur'ana jina ka dina ko di nyabo ala kira cira sallallahu alaihi wasallam ka dina ko di nyabo o de kama ako ma yantiqu anil hawa ata min dum fo in huwa illa wahyun yuha min bi fa kredo abi ala ba fo akafo ati kuma ni dum ay fengo fen jien ko e o madola al-islam dinun do ba fo ko dinun wa dunya ko dien ko do ani lahara ko do ni ha koro ni ma fo absaka ko e note ni ya fo ko la chiete ala kala ci ka jien ko ni fo mo shi amana kana kala chike kola amana kala medicine amana ka engineer ko fanye amana kana sire ko chuko ya fanye amana kana ankala sebenna foi ngane mun kera min ngane nyuma dina fenko do dina ko do absika ke dina ko o fanfe ko min farwa sama kana islam adroche akeko kanya abe islam ademe abe o fanfe la o kadre awo non fana min ndo ala kira sallallahu alaihi wasallam atira bid-din islam fana dinun wa dunya ko do wafo awa tinse masaka da ya ke yalu kafara mu goma awa masaka da ya do kwadon mu hakilla kafu mu goye dinin wadun don ale masaka shi wannan ba jiye kola awa abe dina ko sanana shi abe almamin ka shi kola abe awa kamar sirjo kola kitabun min kadu o de be sinna mi majaye utisina ko mana jaay ci minata ko al-islam dinun wa dunya ora kuma anna ni kuma ko juwe parce ala ko qur'ana ko fo yona ko man yabta ghayra al-islam dinan wa man islama tanani ka ke dinan falan yuqbal minhu ta'ala amma fo dinan wa dunya ala ko al-yawma akmaltu lakum dinakum naka dina da dafaye amma fo dinakum wa dunyakum ka dina ka dina nyo dafaye amma fo yata ako buniyar islam ala 50 ayo wo durin fo yar utma majje ko fo islaman ni dina ni ala akram na sallallahu alaihi wasallam ni fe durun de bu dafa amma woronan fo amma woronan fo to sila abo fo ni gon ba dafa
ni bisa ka dafa ni ye nin kɛ nin y'a dɔ ye nin kɛ ta dɔn nka silamɛya yɛrɛ ye samasen 5 in de wɔɔrɔnan tɛ yen wolonwulanan tɛ yen i m'a faamu wa komi diinɛ ko fɔra dɔn diɲɛ ko tɛ yen o de la fɛn o fɛn tɛ diinɛ ko ye n'u tun ye Alakira ɲininka o la sallallahu alaihi wa sallam diɲɛ ko ye a tɛ fɛn fɔ a y'o dɔw fa tila ka sariya kɔfɛ ka fɔ n t'a dɔn n'i y'a yamaru ni fɛn min ye min y'a ka diinɛ ko ye a ye n bato la ni min y'a ka diɲɛ ko ye a fara k'o lajɛ Alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam yani n'i ko silamɛya ye diɲɛ ko ni diinɛ ko ye n ko masakɛw de y'a kɛ yali u ka se ka diinɛ ko bɛɛ ta alimami tɛ se ka kɛ alimami n'olu tɛ alqadi tɛ se ka kɛ alqadi n'olu tɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ hali seli wulila yɔrɔ n'olu tɛ i tɛ se ka kitabu dilan f'a ka bɛn olu ma i tɛ se ka kuma fɔ yɔrɔ si f'a ka bɛn olu ma wajilikɛ yɔrɔ bɛɛ kɔlɔsilen don ala ka kɔnɔ fɛn bɛɛ jatilen don f'a ka bɛn faama ko ma hadamaden ko don wa hadamaden ko tɛ o yɛrɛ o tuma ni ala ko subhanahu wa ta'ala mɔgɔ minnu bɛ wuli kɛ ka taa silamɛya ma o ye wulili kɛ ka taa diinɛ ma o de ye kelen ye ala ko lam yadhkuri diina wa dunya ma'an ko yɔrɔ si ala ma diɲɛ ni diinɛ fara ɲɔgɔn kan ala kɛra ka ci diga na sallallahu alaihi wasallam a ko al-yawma akmaltu lakum diinakum n y'a ka diinɛ dafa ye bi diɲɛ tɛ o est-ce que diɲɛ dun dafara o don diɲɛ dun dafara o don wa nka diɲɛ ma dafa o don a ko fɔra ma farratna fil kitabi min shay'in an ma farsi kitabu in kɔnɔ an ma farsi foyi la an y'a bɛɛ fɔ ya minnu ye dantɛmɛ kɛ n'u bɛ taa fɛn min ɲini kuranɛ kɔnɔ n ko nin de ye fili ye fili yɔrɔ nin de ye o n'a fɔra an ma farsi an ma foyi to yen n'an ma fɔ olu kɔni bɛ taa de hali telefɔni mana bɔ k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni moto bɔra k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni avion min bɔra k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni fisi ko fɛn o fɛn k'a bɛ kuranɛ kɔnɔ est-ce que nin kan ka fɔ wa ma farratna fil kitabi min shay'in i ka tafsiru bɛɛ lajɛlen lajɛ a bɛ ni diinɛ ko de ye ala kɛra cira ni diinɛ ko min ye o foyi an b'o si to yen kitabu kɔnɔ nka a mana k'i dege i ka fini kala cogo la a mana k'i dege i ka fini dun cogo la gala la a mana k'i dɛmɛ i bɛ kuran ta cogo min na i b'a bila cogo min ninnu tɛ ninnu t'a la bon minnu ye ninnu don a la sa k'a jateminɛ k'a fɔ a cira nin bɛɛ kan o de y'olu ka bidaa caya bidaa caya kɔrɔ yɛrɛ de ye nin ye ne ko silamɛya nana diɲɛ ni lahara kama olu kɔni ma se k'a dɔn tun k'a fɔ Alakira yɛrɛ cira a ka mission ye min ye o ye sariya ko de ye ma farratna fil kitabi min shay'in o ye sariya ko de ye lakum akmaltu lakum dinakum o ye sariya ko de ye o tɛ ko wɛrɛ ye nka olu bɛ taa ko wɛrɛw de don a la min tɛ o diinɛ in ko ye ka tila k'a fɔ tun ni mɔgɔ min y'o fɔ ko n'Alakira tun m'o fɔ ko tuma a y'an janfa a bɛ jogo dɔgɔya 2 sɔrɔ la i ye fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ a tɛ i tilala ka Alakira danbe ka taa nin fana ma fɛn n'a ma fɔ a ye ni Ala ko hakilima yɛrɛ fɛ n'a ko akmaltu lakum dinakum n y'a ka diinɛ dafa a ye est-ce que a ko de ye akmaltu lakum dunyakum mun tun bɛ silamɛ bolo o don n'u ka diinɛ tɛ nɛgɛso tun bɛ yen wa foyi tun tɛ yen moto tun tɛ yen o kɔrɔ ye diinɛ de dafara mais diɲɛ ko tɔ ma dafa lam yaqul akmaltu lakum dinakum wa dunyakum n y'a ka diinɛ de dafa ye min bɛ jigin Jibril bɛ jigin ni min ye Alakira kan sallallahu alaihi wasallam o de dafara a ye fɛn o fɛn to ye a kana don diinɛ ko la i ma kuma in faamu filɛ suwara a bɛ komi a ko diinɛ ko la o dafara nka diɲɛ ko la Alakira ko sallallahu alaihi wasallam hadisa jɛlen na antum a'lam bi shu'uni dunyakum aw de b'a ka diɲɛ ko dɔn a kana ne ɲɛna filo la o kisa la an delila k'a fɔ larabu ni n tabaro tun feere la o ye n tabaro cɛ feere bɔ ka na n tabaro den misɛn ninnu ka a siri k'a don a la n'i bɛ teliya i b'a lajɛ tabaro bɛ jamana ninnu kan u bɛna don ka siri ka bɛna don ka siri u b'a fɔ ma ibaru ta'abiru nahl Alakira tɛmɛna sallallahu alaihi wasallam u b'a kɛ ala y'a kanu k'a fɔ ka nin bange ka dasu d'a ma parce que Alakira ka dasu ala b'a yamaruya ko de la yala an ka se ka dasu bɔ a kɔnɔ
ne da hal hira min filan nan ma kai ala karatu ala tun suka ta cikin lamin din ori ay sere min kai ana da wali min tige wulu be at suka kai no lucewo ma ala ba sa kakke sunnatullah ala ku da cikin min ka sabu ken ku ya kakete yan atbana una ko ay be mun ken ko ay kambe nin de ke nin tamoro den ke rasa ambe je firtige ka don min cela ka keta tamoro de menya riwad lo ko ala kara ko hal na yatu atifin ala ya kanu abin da su di ama tamoro den tuma shira adena ala kara yin ne ke yale ya kan tamoro kara shi gode ay ko abbe kara puso de shi ma kan tamoro de nyana mai wala e ko ngana tabiru min ke amo ke tamoro de maya ala kara ko jore ndila antum a'lam bi shu'uni dunyakum aw de ba ka jinye ko don ni dina ko do oyeni oyinata me je ko uba ayata mbe dabar la shugudi mbe palo la shugudi mbe chiga ni share shugudi mbe ni falen na shugudi mena ni dina ko de akrama chini ni ma famo akrama chini antum a'lam bi shu'uni dunyakum ade baka dina ko do ya usma ka aw nahnu jama'atul muslimin أدرى من كل حال من المخلوقات إذا أسلام اللي كان هيك يكون ينكودو وندينا فتش فيه ومن هنا كانت عظمة الإسلام واللي كما فلموا الإسلام أفهم يتشغمنا إسلام بوزنا كدا أوديكا وسيرها كفلا يمونغنا نيدينا كوي أما على كرا كفر صلى الله عليه وسلم نيدينا كوي على كرا يوتوي أنك حكلو نواتي تشغو كما nga ni obedo nyona don e ma suka kelenke yake doni fila abanyana modon nyona awa wala minye o ke galiban islamu tarani islamami kabo makan katam madina utun islamami ni dachugo yere bebbe isku ba fo al islam dinul fitrat hanama din dachugo yere fo it islamana mimbe hanama din dachugo yere fo ngoya yani islama ya fi mafin kabai ba su har madin hakilin yuma na kai o kabalin do islama ya fi mafin daga ba su hakilin yuma o dagalin do yani hakil tefunu ko da la wafu dinul fitras mu am masaka o lud fanad no dinul fitras hal fe min be no ye fitra no ne fitra da shuru kan ngabbe islama kiti be fo o belajilina o misalu kacha misal do be sisa مثلا كلمة فيه إيش الشيء يفترى دولة أترى الشراء ولا أترى فرق بها مناي أننا يقول لك أكمل مولين باسم كفوني فطرة دي وتفهم فو يفادو إنا فمانا يقول لك أكمل يرتشك الشيء كأكون gani ki wuli do ka duki shawa ko ala kara ko aka na wuli nyoy kaso hali sakadanu do wuli ku baku ku lafe misi don do bulu ku baku do lafe una to sinsana le o sutra de bawo yin do eto don fo kana sigide o wuli ko jugo fo kana sigide o tuma e ko nyman ko nyman joni ni fo e ko dondo na nyona te adona ay cheni kani muso ni cheuche ay cheni ke doni fauche ay cheni ke moni koroche ay cheni ke shinya na shinyanche uske dina ko dona yoro do la ye dina ko man ka dui fitra yere har ma den da chugo nyima yere de bo fam fona so dina yere ya fo kuma jele na ka fa haram do woni mbekera bisiga we ما فهموا يا رؤسنا على كرا نسلم مننا أم الدش فرا منتا على كرا بورا مكان كان مدينة نسلم جميع من كتير إسلام من كتير جميع أودي من كتير دوري أما مقبل منا بدلا مكان بدلا كم وشين من أفويلا أما مقبل منا دندلا كم وين من أفويلا من دوري min dure ede ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah yo sana ka tamashedi
o ye donkan de ye a bɛ ɲininka fɛn wɛrɛ la i bɛ se ka fasa a kalankan mɛn i bɛ salamu la salamu cogo jumɛn na a fɔ n kan mɛn i bɛ sali ta ni ji min ye o fɔ n kan la ilaha illallah muhammadu rasul i kɔni donna tɔ in ɲɛɲini sisan wa bɛɛ bɔra Maka kɛra Madina min de ye silamɛya ye kelen de ye donkan ye kelen de ye 5 de don 6nan tɛ yen 7nan tɛ yen bon n'an ye nin ta ala kɛra ka hira la sallallahu alaihi wasallam silamɛya koba fɔlɔ de ye nin ye o de la Seydina Umaru ye tariku silamɛw ka tariku ta hijira in na bon an bɛna o fana kun fɔ o kɛra cogo min na nka ni silamɛya ye kelen ye an bɛ dɛsɛ ka bɛn wa parce que ne b'a dɔn e ko e donna ni donkan min ye ne fana donna ni o de ye bɛɛ donna ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah bon n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ tɔw la an ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya kɔni kɔnɔ sa bon silamɛya hakɛ de t'an ni ɲɔgɔn cɛ wa haqqul muslimi ala al muslimi sittun o y'a sɔrɔ ala kɛra silamɛya yɛrɛ fɔ an ye k'a donkan fɔ an ye ni min y'o fɔ o kɛra silamɛ ye a ko silamɛya hakɛ ye silamɛ 6 de ye a y'o fɔ e bɛ dawura ye ci dawuna e bɛ dawura de ɲini mais ne ko kasa tɛ se silamɛ ye parce que a la ilaha illallah fɔ nka nin bɛ yen a la ilaha illallah fɔ nin bɛ yen bon i b'a sɔrɔ dɔw ye bosi kɛ silamɛya donkan dɔ ye ale bolo n'a ma ni bosi tɛ a silamɛ tɛ nka bositigiw dama de bɛ ka ɲɔgɔn faga sisan a bɛ bosi belebele olu de bɛ ka misiw ci olu de bɛ ka dɔgɔtɔrɔsow ci olu de bɛ ka kojugu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ kafiri ka kɛ aw minnu donna silamɛya la n'an ma silamɛya yɛrɛ kɔrɔ dɔ ye anw de bɛ ka kɛ nin cogo la sisan komi i bɛ ka expliquer cogo min na mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu ye hakilila ko don a la ka kɛ idéologie ye ka sɔrɔ min di a donkan yɛrɛ yɛrɛ est ce que minnu bɛ yen sisan n'an b'a f'olu k'olu tɛ silamɛ ye minnu tɛ silamɛya yɛrɛ la fiyewu komi i yɛrɛ ko diinɛ fitirati don minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ko silamɛw tɛ fiyewu silamɛw tɛ mana kɛ mɔgɔ fasugu ye sa mais ni adamadenya taabolo la ɲuman b'u bolo est ce que nin cogoya in na olu fɛ janya ti lafiya ti bonya ka tɛmɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ kan olu ka fisa na ɲɔgɔn parce que laharata kɔni bɛ o gunde ala bolo mais an ɲɛ b'u la diɲɛ kɔnɔ diɲɛ t'a lajɛ kɛ kafiru don o ka fisa an ye fɛn bɛɛ la o anw de dulonnen b'olu la o tɛ se ka foyi kɛ o fɔɲɔgɔnkɔ yɛrɛ kama an tɛ se ka foyi kɛ Israël filɛ nin ye u ma yahudiya de ta wa bositigiw t'u la wa bosidilenw t'u la wa u bɛɛ ma jɛ k'u sago sɔrɔ silamɛw na wa silamɛya tɛ nin ye mɔgɔ minnu tun bɛ taa jihad la ala kira fɛ sallallahu alaihi wasallam jɔn bɛ se k'a fɔ k'u bɛ mankutu ye nin ye k'u bɛ bosi tun bɛ fofo nɔfɛ wala u bɛ ka duloki tun bɛ kunbɛrɛ kun na jɔn bɛ se k'o fɔ fɛn dɔ a fɔra ni mɔgɔ min y'a dɔn k'a fɔ i b'i ta kɛ ni ŋaniya kama n'o tɛ o kitabu bɛ wɔ yɔrɔ min na bi kana est ce que finisirutigi bɛ yen wa aw kitabu ninnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na kana a bosi dilen man ca bositigi ye wa 90% bɛ bosi dilen don e bɛna dɔgɔ silamɛya la yan bon an tor'o la fo ka silamɛya kɛ mɔgɔ t'a dɔn tun ni ne ɲininkara k'a fɔ silamɛya min ye ne bɛ dɔ fɔ e mana ɲininka e bɛ dɔ fɔ sarti dɔ bɛ ta la o tɛ ne ta la sarti dɔ bɛ ne ta la o tɛ ne ta la k'a sɔrɔ ala kɛra dɔn ko de bunya la islam ala khamsi o 5 in t'an si bɔ k'an ka tila ka bɛn ne y'a kɛ 6 ye e y'a kɛ 7 ye dɔ bɛna kɛ 8 ye dɔ ko k'an bɛɛ bɛ tulonkɛ ko hali a bɛ taa 20 na a bɛ mun fɔ k'an ka jɛ ko ka ko dilan a bɛ se ka jɛ ka ko dilan tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta an bɛ sari misiri kelen kɔnɔ mais si ni si dusukun tɛ kelen ye o de la silamɛya ye diinɛ de ye walaysa dunya diɲɛ bɛ ɲɛ ni silamɛya ye n'anw ta in don sabu n'anw ta in de y'a ye sabu an ka diinɛ fana ɲɛna o fan dɔ fɛ o mais a ɲɛna fan jumɛn fɛ n'an bɛ société sisan min ye finiw lasɔrɔ an b'a sɔrɔ olu bolo kuma tɛ ko tɔw ma a bɛɛ bɛ olu de ye anw sen si t'a la anw ka kalan kɛra don o don karisa b'a la karisa t'a la sari min nana depuis ala kɛra ka sɔnna yɛrɛ halisa sallallahu alaihi wasallam an ma se ka bɔ kunna
nin kasali kay nin kasali may nin kasali abedum bedamna Allahu akbar abebe ba assalamu alaikum abebe qur'ana kilindi kala afo ni hakili rebe anto to ala masawa puisque mo ko sisabante mo ko shiburo ko ala ko kuyita de kay sabante mo ko shiburo ko ala kala ko ite le ne tay mo woni mita kitabu non do dilla ka fo ko ninde ala kala ka sal chugo wi ni no defo mo sisire kitabu dilla ko ala kala ka sal chugo dande ni yemi fo doro be note ni dodla ka salam kelen fo be salam fla sore ni dodla ko kunutul tala ko ala kala ka sal chugo ko kunutul sore ni dofo ka be biri abi ko ta ata ko ta be do sura ba ta ko ta دي دوك اي ولا قمك اي قرقم الصوت فو شنفلا ابي بدفو اي كلي ني دو يا سال جوكا ورو كناني بدو يا دو شنفلا نون تي اي ادو نشيته بني الاسلام على 50 نشيتو لا ها انو تالا نانيو دولار نين نا نجورو فلو كي كسال سوغلاجي نا بدان تما Allah sabi nama bentama asalbi ke juni ya fone ko ne tayno juni ya fone ko itatala na be kani na dina be kani miriye akmaltu lakum dinakum quraymu furala krade wa sallallahu alaihi wa sallam no furala kra ala kra tara man minke utike ala kra man min fo kanofo ya utbana dobse ka fo ko anko ko islaman na ko dinya ko dedo ko dinya ko tara ko do sika ko diya dun tinya ni islamate wala diya ti joni dinate la yaqumu illa bi qiyam ad-dunya ko diya sika la fu diya kanya wa anna qiyam ad-dunya la yatimmu illa bi siyasatihi ka fu islam ad-dina fa diya fa sika nya fiu fa kasu ke chugo de bara amma fa ne sahihu ni kuma kalma yake ni ya unta ce na amma dinan dake aw ma fam be dinake me abeta kan unta a tsira famu yiro nan je di akari kuma fara chugo na ala fe nan tun danate eska natija ni resultat be ketandewa resultat tsira ke niyo walakin nafura ka fo yetenya ni awadina ce dina fana tenya ni jemanya kuma do abisi ka fo lakin o korote ka fo jeye dina dole juzudore ajuzudore femin tinya femin ko uto yero ya famo uto yere fe taman be a tsika nya ni fendote ndo femin nati ya ni uteo bi angre min ka sumango oto subayo alko jiye fana bina abibla cin fola abibla lahir dafala abibla cheshirla abibla halala jinna je tiya nin munte nga ne juzu abse dina juzu do de nga dina yerete dina sama sente ma famo obeke de islam tunyo o ya muru mboto nga na kira minu yerete o dina yerla fiu olubo ay dina baroke hanu te dina ulu yoke kaso dina mafi yake hakili yirde yake fanga danyona umate mangama awtu manamta yemunyai ay munyai kuma do tan kamo fo kwa kamo lasmo kafir jamani be kafsa islam jamani be kleniana chinfola la duela famoni fantonche sita shikira hinena ekalaya anga mogo de boton kono kacha ikuye Espagne ikuye Italy ikuye France on ikuye fona fraje we minunke unyeto islam jamani no katake ukata nimi mbora la ntula ntula ka nyuma jana bo mu blala amafu ko ala kuchiyo utafu ko ala kra kuchiyo fisra dachu juman de mu blala ni ayo anga mo sama ka bo jiko no chugo mina katane do so la chugo mina ka ulad do chugo mina jon ko ala kra kuti jon ya fu ko ala kuti jon ko sama de ni yufe sama ya nyina minu fa anya dukalawa ot maslamate ka fo kashinga fo de al-islam dinun wa dunya ga ko cin kumate
fama de y'a kɛ kalanba dɔw ka a sɛbɛn ka jira u la pour que u ka se ka ala ko fana ta alimami kana se ka bɔ n kɔrɔ dɔnniba kana se ka bɔ n ka jamana kitabu kana se ka dilan min bɛ n critiquer ko bɔre ne de y'a bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn kalima jira o ala kɛra ka sɛbɛn o yɛrɛ la sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ka sɛbɛn o khalifa ninnu u ma sigi k'a fɔ u kalannen bɛ bɛɛ o mara cogo de kama u sigira o cogo de kama Sayyidina Abubakar sigira a tɛ ka fɔ Sayyidina Abubakar kalannen bɛ sɛbɛn bɛɛ dɔn siga t'a la Sayyidina Ali bani kalan cɛ wɔsi se ka sigi o la mun na Sayyidina Ali ma sigi ni kalanko ni diinɛ n'o duniya dɔn ni de bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ tɔw kan mun na o ma sigi u y'a yɛlɛma ka bɔ a kɔrɔ de kan ka diinɛ ko minɛ k'a di faamaw ma wa silamɛya b'o balawu de kɔnɔ tant que ni faamaw bolo ma bɔ diinɛ kan diinɛ tɛ kɛ diinɛ ye ka taa kɛ e se ka kitabu dilan fɔ min bɛ bɛn faama ma i se ka kutuba kalan fɔ min bɛ bɛn a ma i tɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ ye fo n'a y'a d'i ma a b'i si yɔrɔ dɔ a b'i tile yɔrɔ dɔ i ye min dun a b'o dɔn ale de b'o di e ma k'e ka se ka min sɛbɛn i ye min na k'e ka se k'o fɔ o tuma silamɛya mana nana ni fɛn minnu ye ka fɔ ka kɛ hakili de bɛ yaala tun sa ka ko ɲɛɲini silamɛya nana k'a fɔ hɔrɔnya ka kɛ silamɛya nana k'a fɔ ladila ka kɛ silamɛya nana k'a fɔ shura ka kɛ mɔgɔw ka jama ko la o de ye démocratie a ka fɛnw lajɛ ɲɔgɔn kɔrɔ nka anw ka mɔgɔw faamaw b'a don i da kɔnɔ k'i k'a fɔ démocratie yɛrɛ kuma fɔlen ye haramu ye ko bidaa de don dɔw yɛrɛ tɛ taa se ko ni i y'a kuma yɛrɛ fɔ ko i bɛ kɛ kafiri ye puisque k'i ye ala ka nizamu falen ni kafiriw ta ye ni ye mun kuma fɛ n'ala ko tilenni ka kɛ shura ka kɛ a yɛrɛ de b'a lajɛ sa shura bɛ kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ cogo di n'a ko ladiliya ka kɛ an b'a lajɛ ladiliya bɛ kɛ cogo di n'o nana ni justice sigira dɔw b'a fɔ ko awa kiiritigɛla ninnu ni fɛn bɛɛ a bɛɛ man jugu ni min y'a kɛ juguman ye o de bɛ jugu n'o tɛ n'i y'a ye mɔgɔw hakɛ fantanw hakɛ tɛ se ka se u ma fiyewu ni nin cogo ninnu de tɛ i t'a fɔ tuguni ko ala kɛra yen fɔ wala a ma fɔ o de ye sira ye sisan pour que ladiliya in ka sabati nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ o tolen bɛ silamɛ jamana de bolo silamɛw jamakulu de bolo n'u y'a ye k'a fɔ min bɛ ladiliya sabati sira min b'o sabati u b'o kɛ u tɛ sigi ko ala kɛra ko ten sallallahu alaihi wa sallam ala kɛra mana o kama yɔrɔ min bɛ tuyani mɔgɔw ka hakɛ saga ma u yɛrɛ de b'o lajɛ a kan ka kɛ tan de o ye sariya dɔ de ye hadamaden ka maslaha bɛ yɔrɔ o ye sariya dɔ de ye n'i taara k'i bɛ taa ala kɛra k'o bɛɛ fɔ a ye ale kɛra k'i to Makan san 1400 sisan a ka Bamakɔ sigi kan fɛnw ye e mɔgɔ min bɛ hakili la i b'o fɔ a ka daba naani ma se cogo fɔ anw ye a bɛ min mɛn n'i y'a bɔra k'a fɔ an ka ala dɔn an ka sira tuyani o mɔgɔ don an m'o kɔni fɔra a dɛsɛ ninnu o tɛ yen hadamaden yɛrɛ de b'o lajɛ a yɛrɛ fɛ sa o bɛ sabati an ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na i m'a faamu n'a kɔrɔ sisan n'i y'a ye mankan dɔ wulilen bɛ marakajabɔninw na sisan hɔrɔnya ko ni jɔnya ko la an kun mara muso ko fɔra o ndo ko ala dɔgɔ bɛ girinda ye est-ce que dɔgɔ kɛ a k'i kɛ de ni ala ko da ma se nin na ka mankan wuli i n'a fɔ u daminɛ na sisan de nko ta in ko ka gɛlɛn kalanbaliw mana kɛ kuma u tɛ kalanbaw kɔnɔ kuran nasiri y'a sabati ala kɛra y'a sabati sallallahu alaihi wasallam a se ka wuli ka bɔ yen kitabu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiqh bɛ yen kitabu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mukataw bɛ yen kitabu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mubaabu bɛ yen kitabu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mudabbaru bɛ yen mu'taqul azali bɛ yen kitabu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ umul waladi bɛ yen ninnu bɔra min est-ce que ninnu minɛna jihad de la wa bilali ni ala kɛra ni Sayyidina Abubakar y'a san ka hɔrɔnya a minɛna min a kɛra jihad jumɛn na ni ala kɛra tun y'o ɲɛmɔgɔ ye sallallahu alaihi wa sallam n'o bilali ka ɲɛ kɔmɛti kɛ ka taa ko sɔgɔbɛ cɛ nafa si tɛ fɛn minnu na i b'a f'u ye tan silamɛya ye hɔrɔnya de ɲini silamɛya y'a ɲini a fɛ i bɛ mɔgɔ min mara i ka ɲuman k'a ye sisan mɔgɔ tɛ baara kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ ka nafolo tɛ mɔgɔ ta ye i si tɛ foyi la o tuma sin ka kɛ ala ko ye sa kari a tigi kɔ a fɔ n y'i di yɛrɛ ma i n'o mara i sɔrɔ
abana be ta mo bla nyona ko be ala ko fola ala de ki kana ni fitna ka ala kaza ko sallallahu alaihi wasallam al fitnatu na'imatun la'ana Allah man ayqadha fitna sunu wolendo ala ka mo danga mo ba akunu ko sobe boni no sankeme fla sankeme nani sankeme du ko no sigilembe e kana tlese kunje fe o kitabu be mi bo atse ka fofona ni manka donwa koro bilasien ko lo tumaye o le mba muyeni ebino yebi anti ya ka nyon sonfo mais lakin mo ka sabali ambe kramo bula ambe fawbula ambe awa atoko ambe mo ko bula an wara jara sango jara ammo ka min tuwe baba ore na yeno depuis 1480 hake 100 kebe jolibi kala mbaw tumbe qur'an do silo tumbe fembe tumbe no e islama be sine ke courage kana be bo islamana ko enana kitabu madam biolo mojiza shimani bulo ite kura kiraytu ite na yumatu kirate na yumate ke tuma bana jibulu te digi kafiyo ate digi na gachogo na ate digi fana kate kitabu nunde to bo nente kitabu nunda uba hoshendo ma shara kula nibe kumana shasi chaman debi sena ali sena asafra sena umar ko chaman ke minni ali sena abubakar make sena usman make wati sirama awa ni wati siramima ubuke sena abubakar fendoke alakramoke sallallahu alaihi wasallam alakra fendoke sena abubakar ubare fendoke sena abubakar moke sena usman fendoke ni moke bo ubela yelenye wati sirama sisan fana wati bimbe na me wati mina kuma min ganga foni na wallahi wotene mo be ne fobi be fitna mode ni ala ko redo ukala ala kula minun kuli mawye ukala makanga minke bi shirebe wa maga anta nyongona ndangane anta sokonanda anta buwe ndangane an to dan na buredi awya na anta kon ndangane anyi me reme ya go bakaduri atti kada nyakundu ebe kata fitna wulje ko qur'ana ne fojuni qur'ana mani fo mogoy hadisa mani fo mogoy bo afle sisan kalan ko kirata ala ko fana kirata qur'ana ba ambulo amayele ba hadisa ubi umayele ba an-nass ghayru turas nasi jahili te nasi don turasul be don ba doka kuma kalli shahadu do be o turasul be mine abebla nasi de tebla o de be mine utu flat donga bo nyona al hukm thabit bin nas غير الحكم الثابت بالاجتهاد kiti min sawatra ni nasi ani min sawatra ni ijtihadi utikile nyon polu be ka be bo nyona ka mankan do wulite ku sise mankan mina sisa malik kono ambe la hala mina est ce que am mo be mankan wora yawa joni gam na fabula ni ce shi ka mo kala kuma yin muyi ala kara cire ne kuma da yawa ba cire ne kalande qur rabbi zidni ilman mikro sansante ka ke mo lakare ko o dawa de dawe joni ngulala kara tlela ka dawa ke so ko so ben kalon mo har ma den son yere de dawa e flo ison ye min jira mo be min yila kuma chugo kala hala chugo o mo be mo wora doya ite boyan so dina mana ni mo doyo har ma den yima yere chuwi ata fanshi wankum be no ga heta ko ke ona ke konan kunyara kana sedna umaru ye fendo ke جوجة بإسلامنا فالحرية والرقية كانت تقو معنى آخر قبل زمن عمر بن الخطاب وبعده رضي الله عنه كانت تعني عدم فمن ليس رقيقا له صاحب فهو إذا حر سنة عمر ديوني كان يمكن تيو من يجوني ولوت يجوني حرم بكرفة وشراك ولا ألك فإن علمتم فيهم خيرا فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا أي جون ممكن مكاتبوي أكهك دفوي يكون ينكدي أما naba don ka fo mo sebo don o ka fara auka shara yo de nyini aku bonina nga shara ya sabati ko ne aku boala de shara do de nyina anfe wala sena mor ka tlelalen na fendo ke
mo be na fore tin bulla mo ni tigi tila bi iktoron ikera horon sana abar sumo ke bo sisan fana akanga kitiri kalama minun ganga kuma ukanga fiqhu dodron nasitede fiqhul awlawiyat ukanga dodron fo mona mun ganga bla nyogo nyukumena fiqhul muwasanat nafam benna torom benna ambulu laje ku faranwa ka laje kiti kanga so wa chugumina bo ono nyona chamombe fiqhu darurat bihi al-ma'durat fihi yani mabda ad-darar la yuzal bid-darar ko chamombe bela jidenfe ma ibe tarjih bayna al-ad ni bebe ulutte de shike bita qur'anan da shita kebe kiti na moden sisa iba firke ba banya bo qur'an na shitu banya bo bodde sen kalana kitabu no fana sedla we anyo fo ka fo kuma senfe parce que anana ka fo hurriyatu ani adalatu ladriya ani kenya ya mo wono nyonte sen na mo lila ay ko chamanke ala anye fe mo ma sen na bakar minke kana se jonya yoma ay minke ka fo malasa lahu sahibun falaysa raqiqan abi hurriya ala yake yana utmana mo kala ko cigoyala bunya kono islamia kono ibe mi foi kashi kashe baro kwati kalana no men ne mana jakaba mana farnya ite islam wonye ite mo hakasi ibe fembe fo de an ko amo ke min nana 1480 namba ne kera islamia te dunay malikono bo bisa bo do be gashila ko be tien ko lu be ke kafre ko lu be ke ala domboyo ko lu be ke enyere mina bi ko ulu tumoy ina se fitnate ليس منا من لم يوقر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه وتيوا ونيم ولا تين اكسر حكم ثابت بالنص القطعي الثبوت والقطعي الدلالة أكيد كوي مكساكوتا ينفع نيرني ميرسا وبنكالو موكا ميرسيو موكا لجي كو بدلا شكومنا كسرة كتير وإسلام يري ينفندو على كرا صلى الله عليه وسلم ناني هجر على بولي مكان كنا أفندو سر مدينة مين بسكا سما نيني ونا كوما أيو دلا شكومنا أيو لجي كادلا شكوري مكاولي كي كون فكولاتي أنا ما سوري هذا ما سوري والله نمو نسلماني مو بكري سلماني نو بكري لهلا بس كي مو بس نك شو ده نسلمان توي كلام أنت دوغن كي وتا كان كرا أكبر كرا وتا كان كرا كم دوغن كرا مسجد دعامي كتاسو دعام كتاب السنة ما هي بيكون الدنيا دعام كم كم كوني تيجي كان على كلنا إيه كم كتاسو شراب كورما ينكنا با بأي قرآن أو بأي سنة نيا قرآن فسرنا شغل التفسير شغل ما مين كبي إني دموع ينقلون تري نيا فهمونا دنيا كولا سورة نيمبابوينا رابو بالموالي جهورنا والرابو لا تنتهي لك ركع صلى الله عليه وسلم زيد ما كان هناك فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضى منهن وطرا زيد أسرع من الجهارج منها ويتقول للذي أنعم الله عليه وأنا أمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى وسر رجولي وابن بيل ما دون كلكو إننا أي وكلا وجمه تفسير جمن بيجينا بيني تفسير كتاب القرآن آية جمن بيني تفسيري مني نقولون تلا فيو كاتكابين طورو لكنا بلا فصلا ما هم مني دوا قب داكونو ندي بيت تفسير يانا ما سهلين كوني معتمد خلافو تلا دون بوف فيو وشيما إتاينفو مالكونا يا أيه وكلا كمي من آية جامعة من أي شيخين موفنا كحكي سو إسلامي السجنة إسلامي السجنة مسلمو دي إسلامي السجنة كفروا تري
غير المغضوب عليهم ولا الضالين يهود والنصارى قالوا فيه سلامات ترب بالإسلام ويرجبوا يهود والنصارى ما دواني فوي في سيسان كوني أن يرجع كوبي سيتي كو يرنا نكنا تو فلين كولوم بكاري ka ko bala be dongo de be kurame ba fo dongo do san duga je Quran kura de ji hasa kura de bina ni te here afamna wa ni discours na ya ji temne bo komi ira fo tuma na ka fo ko parti temna dina na ka temne iko mena fo mutazila mogo me ulu ye nyefole mununge ka temne ulu ka nyefole ma dansa ko ka tin digra la ka mogo be disqualifié bo santa amana na chugo raw ube mogo koro be de se wala bo orge ali parti folo munun temna na ka koro ka combiner ulu me kidi fo ka da haga dora utte mogo be se wala ibi mota jurumu gele ga se haga dora bo bita kera sala ka korole be sabute ka be bola o mana munana ni o sawi minana no sawi ote ala ko kadinyo oten kala o je kanu diro parce que ala bora ala ko la kra ntafe mo shito ka fo e ka bakoron fla bla no wala ka jetro fla bla sisa kono bile ko nka beta fenko diro wallahi fenko diro ni aye an mo shita nyima ya fo be ba fe fenko de take ni ngo kafiru man toro kafiru mo ko yahuda woni nasaro bi ko ni tenu yan toro ka toro tunye fore o se ke me bi ko ni so toro be islama ka anyere kan na tabado do de wina dosa do be isa do be nesa do be nisa ya famo ambe nga bonjibla ka nga fini sunya ka ko bela jelen ke anti babara puisque ni m'a fɔ ne mi wardi ne ma ne b'o ka hakilila fɔ min ye wardi ma e b'o ka hakilila fɔ e ka tele la yɛrɛ tɛ i b'a ye minnu bɛ ɲɔgɔn faga la jɔnni bunsi ka ca n'o ye diɲɛ kɔnɔ marifa b'u bolo u b'a ci hadamaden na Allah akbar o bɛ kitabu jumɛn kɔnɔ ne y'a ye u bɛ mɔgɔw tugu ɲɔgɔn na komi u bɛ misidenninw tugu ɲɔgɔn na cogoya min na k'u bɛɛ kan tigɛ muru b'u bolo u bɛ nin faga ko silamɛya de y'o ye kafiriw tɛ sɔn min ma an bɛ sɔn o de ma ko ala ka hɛrɛ k'anw ye baara de ko ye n'an ma nafolo ko de bɔ ala ko la ala kɛra nana ani nafolo mana Madina ani misi sinzan mana ani ɲame sinzan mana ani katikati mana ani foyi mana silama minnu nana u bɛɛ kan fan kelen de b'u bolo n'u ka birifiniw n y'a fɔ n ko masaw bɔnna Umari fatara Madina kasage ma sɔrɔ a la fini kelen min b'a bolo a ɲɔgɔn tun tɛ Maka fɔnakɛw la wa tun b'a fɔ a ma fata Quraishin al-Mudallal Quraish ka fɔnakɛ tiɲɛnen fɛn bɛɛ tun b'a bolo n'a tɛmɛna yɔrɔ min i b'a kasa duman mɛn fɛn tun b'a ka mɔgɔw bolo nka kasage ma sɔrɔ bon olu ye u ka fɛn de ɲini fɛn o fɛn bɔra Maka kana Madina bɛɛ nana ka nafolo to sini nafolo mana u ni muso mana u ni den mana u ni nafolo mana mais anw ko an bɛ nafolo ɲini ni o silamɛya de bɛ se ka kɛ ala ta ye wa olu taara k'u ta to yen anw ko an b'a ɲini n'a ye bɛɛ bɛ gɛrɛn dɔ sigi k'i bɛ dɔ sɔrɔ cogo min na bɛɛ bɛ gɛrɛn dɔ sigi k'i bɛ dɔ cogo min na nin kuma ninnu man ka fɔ Mali la tun wallahi ninnu man ka fɔ Mali la tun mɔgɔ min bɛ mɔgɔ bonya n'i b'i yɛrɛ kalama i man ka nin fɔ silamɛya bɛ yan mɛnna kitabu dilanlen bɛ yan i ka kitabu kalan Tombouctou lajɛ kɛ i ka jɛnɛw lajɛ kɛ jɔnni y'o ka misiri ninnu jɔ ne na bɛɛ bɔ silamɛya na i y'a kɛ mun kama y'a dɔn lahara kɔni ko arijana bɛ koro o kɔni tɛ o ko mɔgɔ bɛ don arijana na ala ma jɛnɛ min ye o yɛrɛ o kɔni tɛ o mais mun don ko bu duniya ala kɛra y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko waati bɛ se aw diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bɛnbɛn kɛ aw kama u bɛ ɲɔgɔn wele ka na dun silamɛ jamana lajɛ tan wallahi bɛ hakili sɔrɔ min bɛ silamɛ jamana ka bi fo n ka kasa halaki fo n ka nin jamakulu in halaki bɛɛ b'i yɛrɛ sɛgɛn ni mazhabi ko ninnu fo n ka mazhabi ninnu a bɛn kalo o kɔrɔ ye ko ka mazhabi bɔ yen ka sira de ale ma ale k'a sago fɔ
ete mazhabu tigi kelen bɔ ite kitabu kelen kalan dɔn i tɛ se ka safura kelen sɛbɛn ko fo k'olu bɛɛ to yen ko e nana sisan fo den m'olu lasiɲɛ ko min kɛ diɲɛ bɛ wuli ni nin mazhabi naani ye ne b'o fɔ ko hakili sigi wallahi diɲɛ bɛ wuli ni nin mazhabi naani ye et puis siyaw ni sunnaw diɲɛ bɛ wuli ka siya to yen diɲɛ bɛ wuli ka sunna to yen fo ka faamu an ka ɲɔgɔn bilasira ko min bɛ ɲɛ ko min ti ɲɛ darabu t'a dɔn ko min ti ɲɛ o ayi darabu kɔni b'a kɛɲɛ ko de la n'o tɛ ale t'a dɔn foyi ti se k'a bɛ se foyi la kabini tarihu daminɛna ka na bila bi la silamɛya dira mɔgɔ wɔɔrɔw ma yɔrɔ minnu na e ka jamana minnu tɛ darabu jamana ni silamɛ jamana don i k'u lajɛ kɛ u lajɛ i ka yira hadamaden f'an ka se ka diinɛ ko ni mɔgɔ ko fana bɔ ɲɔgɔn na n'aw ma se k'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na de walahi a bɛ k'anw de la ni farafin an filɛ cogo min na nin ye ni mɔgɔ min ma kɛ ala mɔgɔ ye i k'i jigi da ala ka hinɛ kan i perdi la parce que diɲɛ la o damu si farafin sen t'a si la an ka dusuma ye ala ko de a dumuni tɛ a fini tɛ a nafolo tɛ a foyi tɛ an bɛ balo cogo min na n'i y'a fɔ farajɛ dɔ ye k'u ka misiw n'u ka wuluw balo se walahi u tɛ sɔn ni ala ko bɔra e bolo i bɛ mun kɛ ni ala ko taara k'e da i perdi la walahi bɔ fu safo an bɛ k'an sen don kɛlɛw la min t'an ka kɛlɛ min t'an ka ko ye an ka silamɛya yɛrɛ jɛlen don farafinna silamɛya jɛlen don i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ k'a bɛ ko dɔ kɛ ala kama a b'a si k'a limamiya na a tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ o bɛ yan de a b'a si kɛ ka mɔgɔdenw kalan a b'u durusi kuranɛw na a tɛ dɔrɔmɛ kelen ɲini mɔgɔ si bolo a tɛ mɔgɔ si fa dɔn a tɛ mɔgɔ si ba dɔn o bɛ yan de mɔgɔ tan bɛna dumuni kɛ a ka so don o don mɔgɔ mugan bɛna dumuni kɛ ni ala ko ye o bɛ yan dɔrɔn de ka taa an bɔ dala tan k'e bɛ wari kɔ bon o wari ninnu don i t'a sɔrɔ abada f'i ka i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔgɔya u hakili la k'a bɛna se ka to mɔgɔ kelen ma de a tɛ se ka kɛ o olu t'a dɔn a tɛ se ka kɛ haddul mumkin f'i k'a dɔn nin bɛ ɲa nin ti ɲa mɔgɔ hakili la halisa ko mazhabi naani in bɛ se ka ban ko mazhabi dɔ bɛna bila o de filɛ ka mankan caya o ko bɛɛ kɛra alimami ye bɛɛ kɛra alimami maliki ye bɛɛ kɛra alimami shafi ye bɛɛ kɛra abu hamid bɛɛ bɛ fɛn fɔ bɛɛ ma i sigira jamana n'i b'a fɛ ka lajɛ f'i ka dɔ fɔ olu ma f'i ka yɛlɛ minbaro kan alimami malik ko ayiwa ni sunna ni ɲinana k'i b'a sara nka hadisa ko i t'a sara e ka kuma kun ye e k'i si kɛ sunna kɛ wala ko minnu bɛ yen ni masalo khilafu dɔ ni rajabu jɔra sa i b'a fɔ ko wari se diɲɛ kɔnɔ rajo sun kɔ ala kɛra ma rajabu sun ala kɛra ma rajabu e dara maka siɲɛ tan ala kɛra e siɲɛ joli kɛ i t'o fɔ munna i b'i bisa i ye imana kɛ siɲɛ joli ala kɛra imana kɛ siɲɛ joli a y'o f'i ye wa i tɛ yɛrɛ ɲamɛ yɛrɛ ka taa wa ka se ka te ka ala ko de dina ko ka a bɛɛ ɲagami ɲɔgɔn na sa wala ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a bange tɔn k'a fɔ ale bɛ ni silamɛya min ye o de tun bɛ yen a don nana a ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko mɔgɔ dɔ nana na fi hadith Talha ibn Ubaydillah ko ala kira ma sallallahu alaihi wasallam min ɲininka silamɛya ye mun ye قال رب كان فاكنا فوقين بونا ندلك فاي وقد ورد في حديث طلحة بن عبيد الله قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل النجد ثائر الرأس يسمع الدوي صوته ولا يفقه ما يقول حتى يدنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل عن الإسلام فقال الرسول صلى الله عليه وسلم 5 صلوات يعني عن الإسلام فقال الرسول صلى الله عليه وسلم 5 صلوات في اليوم والليلة فقال هل علي غيرها قال لا إلا أن تطوع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وصيام رمضان قال هل علي غيره قال لا إلا أن تطوع قال فذكر له الرسول صلى الله عليه وسلم الزكاة قال هل علي غيرها قال لا إلا أن تطوع قلت يدنا على كلا صلى الله عليه وسلم أي شيء ما كنت فيه أنا برا الناس أقول يا لمين يا إسلامنا
mundo ala kala ko sali duru ibo de sali awa fil yawmi wal laylati akwai dore ben kan sal duru intewa ako ai hal foni be barayin nay adla ko tun ko anes sun ane mungre ako sungolo sunni akwai dore ben kan otewa ko ai ko foni be barayin aywa Allah kala jaka fana faye akwai dore ben kan jaka intewa ko la foni barayin no te waju banay ko ce yi kodo abuka fo atato fa wallahi la azidu ala hada wala anqus te foy franin kan te foy bujidi te foy bola ko ala kala sallallahu alaihi wasallam ayni yorosoke atanyana na ishefu na mo foy ke kafara ninka atanyana ko da tishra aflaha in sadaqa akhrajahu al-bukhari fi kitab al-iman wa bab az-zakati min al-islam فهل كان من قبلنا لا يفعل ذلك أصلا الإسلام جمعت من مالكنا نوتينك ابن أسلام فعلك رجل إيه كهجي لا جد ولا سيسا نيجي نقول نمكن كرا ومن يسلم أفهمتا وفق الفهم البسيط الفطري ولد كرا سلامتا لا كرا كما يقول صلى الله عليه وسلم أفرك مقام وفنا دون سلامنا comme ala kara tumbete ci goma ni kafir nana ko kono mo na ko nana do islamana abe mi faye bebodo no fora ba fa ci wa fo min be anka obika min be anye obi ni la ilaha illallah muhammadur rasulullah fo ika juli kerita ika nafulo kerita imma mutu kerita ati daga mo shetu utawmo ni tigbe islamana joni ya tigire man islamat tumbeta anfa san kemo julila afriki be malikelenti de afriki yororo tumbe islamana islama fitru inido islam bas ideologie tunte nafolo ko tunte ya fo be do nka islamana nafolo de be dima min nage kaddo ni nafolo de o te islamana no dundo ala kara tube ka je kulub magam kulube tumbe ka sanu mo sin te do na masonni nga fantana madu abishi kumona abe kalo ke dogo tasma temene dogo duni siko akaso ko yato mo ngona wa sama edusuguna kuri kalo kele tasma temene fu ko jini tamaro abe dadde be minka matla ega matla entede abe dadde be minka de men no be toala abeda yoro chama aba atte de ka hakumurna e de ka ka jinyi ko mo wore teula ibasla hafro mo tumi afriki ya bebe ala kara shahadatu min foni sallallahu alaihi wasallam be bofo ite sal joni mafo ite sal wole ni mafo ibe sali ite sal ni masalita ibe jakabo ay sunu ube sunu sungola ne sungolo bana ube sali ke ko bare ko sali sungolo ni mantemena ube hiji wolde da hiji usina waso jisma ira tema khaire sokroti wolde da hiji usina anga mali mo hijira kan ha musun tara hiji ni feminun tara hiji unofe na boran kata watila fende tume yambula ta di ulumo ni na bi ko sama worati tu fo ulu man islama ko nin kira ala karan nan mi sallallahu alaihi wasallam afrika islama beudi arjana ko amboto alama abi do arjana be ti do arjana o fana tinte kalan kuma e fiu itumi ala ko fo o sentala parce que abi dalimbo la ala tetuyane ke amboto alama nka obini au jahannama anta arjana kitana anga nya hone arjana ah na gi lamboto alama ni mo mi yerbe ala do be kuma arjana ko jahannama ko lawa على شفنك من يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وده سوا ألا بتشانك لا يظلم ربك مثقال ذرة على شيء مغشيت أني كم أنه يريد تكلم كماي على كوفوري كماته يعني نيس لما يلمك كدوري مين فرع على كلا في صلى الله عليه وسلم أوتي مشايتي
wa labudda silama bɛ kɛ ɲan kelen de ye parce que ne tɛ silamaya hakɛ ye e ye silamaya hakɛ min bɛ kan ka kɛ ne ni e cɛ e ɲɛ t'o la tun koyi a hakɛ min kan ka kɛ anw fana ni nin cɛ anw fana ɲɛ t'o la parce que bɛɛ y'a dilan ka k'i sago ye a kɛra komi iziniw de bɛ yen bɛɛ b'i ka silamaya modèle bɔ dɔ ni dɔ tɛ modèle kelen na bon nin ye modèle dɔ ye nin ye Peugeot ye i y'a faamu nin ye Mercedes ye mais a bɛɛ bɛ boli ka taa ɲɛfɛ ka taa an ko la a bɛɛ ka kɛ ne ta fana de ye k'a fɔ a bɛ se ka ɲɛ mago bɛ se ka ɲɛ dɔ wɛrɛ la min tɛ ne ka Peugeot ye an t'o faamu f'a ka bɛɛ ka kɛ nin de ye n'a ma kɛ nin ye o tuma na hɛrɛ bɛ yɔrɔ wɛrɛ a tɛ ne ni e kɔni cɛ hali khatir silamɛya mana nin kama bon an ka dɛsɛ ko bɛɛ la dɛ o de ye nin ye bon weleli ka taa silamɛya ma n'an bɛ alakira ka hijira lajɛ sallallahu alaihi wa sallam a bɛ faamu k'a fɔ silamɛya min nana alakira ni mɔgɔ minnu taara Mali la mɔgɔ qualité bɛɛ tun b'u la jagokɛla tun b'u la cikɛla tun b'u la bagankɛna tun b'u la awa hatta sena baka kira khalifa don min na tarawna a dusuje n'a y'a ka minɛnw ta a bɛ taa sugu fɛ la ko yali e fana bɛ taa sugu la wa ko n bɛ n ka du balo mun na sama nani baara de bɛɛ de tun bɛ baara kɛ o de kama kalanko ka kiiti tigɛ a ma kɛ mɔgɔ si ka baara ye min bɛ min dɔ ta n'i y'a ɲininka a b'a fɔ n'a t'a dɔn a b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka taa fɔ o tuma bɛɛ jɔnnen b'i jala i bɛ karisa ɲininka nin kiiti in na a b'a fɔ a taa karisa ɲininka i bɛ karisa ɲininka nin kiiti in na a b'a karisa mɛn lakin mɔgɔ talen tɛ a kama ni fɛn o fɛn nana e b'o fɔ o bɛ sɔrɔ cogo di e bɛ mɔgɔ dɔ de former e hakilila ye minnu ye k'olu dun ka wari di a ma o kama a k'o fɔ o kunna sin dɔ la a bɛ ka kuma muso haramaya ko la muso haramaya ko kuma banna sa jamana in kɔnɔ a kan ka ban ten n'i ye muso haramu n'i b'a ta i b'a ta n'i ye kafara bɔ i bɛ kafara bɔ mais kana fɔ mɔgɔ wɛrɛ ta in nkalon ka taa kuranɛ aya yɛlɛma fo k'a k'i ta ye ka kuranɛ tafsir dun b'an bolo o tɛ se ka ɲɛ tun mais f'a ka fɔ ten de est-ce que minnu bɛ bila la i tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ni nin tɛ est-ce que o ye ala ko de n'an ko an b'o kuma fɔ sisan o kuma caman de lima tuharrim ma halallahu laka ma tɛ muso ye ala kɛra dan kuma si tɛ yen k'a fɔ dɔ bɛ se k'a fɔ ko ala kɛra y'a ka muso karisa haramu a tɛ yen mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ fana ko haramu kɛra ala kɛra ɲɛna sallallahu alaihi wa sallam a ɲɛna a ka ɲɛna a ma kɛ sango na kiiti fɔ a la maa ye fɛn dɔ de ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ tɛ o fɛn dɔ de don a Bukhari lajɛ ko di de don ala kɛra di de haramaya ko a tɛ di dun tun qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum ala ye kalli bɔyɔrɔ bɔda di a ma o ye kafara bɔ ye kafara fɛn o fɛn ni kalla k'i ta kɛ n'i nana kɛ i bɛ kafara bɔ o tuma kafara bɔ i ka dun kuma yɛrɛ bɛ nin ye kafara bɔ i ka muso ta o tɛ kitabu si kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ sisan o kɛra n'i m'o fɔ yɛrɛ de komi da a ko ka ca koyi a taara a y'a du dɔ de kaso komi o y'a dɔn di ka di ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam kuma sahalen na Zainab bin Jahsh k'a donna k'a ko di dɔ bɛ ne bolo e dun bɛ di fɛ a ye din d'a ma a ye fura min kɛ n'a m'o din duuru ye muso to kelera Aïcha ni Hafsatu olu ye bɛnbɛn kɛ k'a fɔ ko tuma an k'a fɔ a ye nin de dun o y'a dɔn a bɛ din dun u b'a fɔ din kasara ko u b'a fɔ fɛn kasa kuma dɔ b'i dɔn fɛ dɛ nin bɛɛ tɛ k'an kalama ko o ko kɛra a kɛra yala anw de ka se ka dasu sɔrɔ a la ala kɛra ko ne ma fɛn dɔ de ko an ye di de dun o ko la'alla nahlahu yarasatul urfu to ye kasa fɛn kasa koma dɔ ye ko la'alla didenw ye o de jirifere dun o de y'a kasa ko yasa ko ala kɛra ko k'a tɛ din dun a ye din harama lima tuharrim ma halallahu laka ala ye min dagi ye mun na i b'o harama o de di ye tabtaghi mardata azwajika i b'i ka musow ka jɛ ɲini n'a ye i m'a faamu kana fɔ wa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma o fɔra muso fila in ma n'a segira ka segin kɔfɛ o tuma na ala bɛ a kɛ tan a b'a kɛ tan a b'a kɛ tan n'a ma sɔn ala bɛ nin kɛ
bo qad farza Allah law tahillat aymanikum alayka li bodda daga ayu farzaka otma shisha din ta harama ya ika piske ne fi halal songo fe anga madal ko na ya harama ni musukilen ta tika harama tasir be doranin dika haramu ko ka fo musudo fo tika ta harama buna bas yafo buna bas na sebato manyo mbana buna bas de ka kuma do amma fa la kra kotire akum man harrama imra'atahu moy mana musu haramu falaysa bi shay'in fuiti ka take fuyi wa qala Allah lima taharrama halallahu lak ala de nin ka dalli wa fu ni shama al ijtihad min as-sahabi al ijtihad min as-sahabi laysa hujjatan ala ghayrihi sebadu ka kuma do nato sena aliko ani buna basu manya musura sena aliko kuma ne ni utu ka buna basu take ye kodo de ko note kala uti kala ko yo akasu wala kala katimaka akala ne mbaye abi fuku do katimaka sena aliko ani sebo woro abu hurairah sallallahu alaihi wasallam ka ko kilab fema lil kilabi wallahi la in masastahu la arjumannaka aya musahram sena aliko ma musahram sawado ni sira man kallala la ni sira musulman bi farla kemo wata so rasul buna basu ballonte wa ba abno ke parti ko yambul fo ka foteri bo hal bi mo be jo ni a foti iti sababu la parce que sarra de ka fota nga kana ke mimbe dore fo ko kono fo kuma fuchula iba fo ni doka kuma doka kuma maka mi yero mazabi ko beyo itika foi nanu kama mazabi ambali tebe na zai tasifla bondi ya foka demsen ka foni ni furan ni tekien ni manka fo ala ko ni eluma to harrama halallahu laka ni ya daluke muso haramu dalude keni ini dum ko ite tafsir shisra minya foka farika buna basra kuma nkilende do buna basra kuma julture hatta tafsir buna basra kuma min tura kacha amunay bin noro nkilena ebe noro la benema ko fone fana ka fodun ngana ndafo atma ala kiran islam minna sallallahu alaihi wasallam nin tulaw nin ko no bebe ala kiran islam minna sallallahu alaihi wasallam madina nan kan golu cigo yawdi laje yali ka shiga antanya nan tumulu laje bi har doni an flami nan ta kala bana ala kirabina ay mun ke islam ay ala kirabina sallallahu mun tin di manay atuna ne mo ye cigo ni atumu jarabi cigo ni akulu laje o mami farakantun ko tuy menan nana drabu be te do fu na machin bo nyere kelebe akon kana fo ne dumba fo kele file wulu ya kele ke mo wore de bina kele ban wulu tije be kele tige tsika kele ban fan ka se ko fana fo mo fana ka se yere kun ko cin fo dondola wallah kafu an ko minu nya ka wulu bina kele ban wolu be man kan ci anna abe nin ken tibbe abe nin ka tibbe abe mo fagata abe mo keta nin tibbe an ka shara ta fa ala ka shara le atibbe an ka shara la droit de l'homme na tibbe aya dabla na ma dabla amba keta ambe suru le nyu no ta ala mi fante na ba ko am pana be kuna o to ani ahadu shahadat min la ilaha illallah muhammadur rasulullah we alata wa alakrata sallallahu muslimu kuraw de nana kan sika kam islamo sika fembe la kubla nyona wa fo fenma ko na waqidul islam ko islam an na waqibu ne maddo ko bora hadisa men kono ko ne yafo ko ka sonni bi hakilla ki islam ko to la ilaha illallah mi yufo wa ko otiche ima famo نواقض الإسلام نواقض الإيمان إسلامات شيء فهم لما شيء في أو في كتابه كنا من بإسلامات شيء والردة بابوي أبواب الردة شيء أبي كتابه بلا نينك إسلاما يبص إسلاما كنا ميكا مؤمن الدشكونة تما كل على أبي أو كفر كانوا
abe kafiru ka sharia bila islamo tanye ni ko ni ma do yeli est ce ube kuma yire fo ba kalama wa ni mo be kuma do fote kwa do ni de tanye do abe ko ni mo kunu ga bosu wala kasika fendo fa kasaka kaso ata do akore mi ta ki la kerate ne no te mo tsika ne fo biyo de jime jinaw est ce que jine ko do dogole mbe sama jamono be chugo na bebala bebe nyibana bimbe ka kono bebala wallahi ko chambe ke bi muslaha chambe bi ala ni kafir nun ni kafir nun te Allah saba kira kodo saba kira kodo ma antise ko de fo am ta yere jira ala kota de ala kira kodo anta ala kira ta no min benama ambode no fe ambe fen soro minna ambode no fe sika shitola taisa abdu dinar wa dirham mo fo ma tiens fo bo otla ne bisika fo tigen kan konna aka mo folo minu malik kabili islama duna mallaka se bima islama min timbe o nyo wana tisoso o nyo wana tisoso islama be buya timbe be bolo islama be timbe be hakesiki furutun kan bitaye denni fatun kan bitaye aywa sinyonga tun kan bitaye koron do tun kan bitaye abekina abetle ka fofana nimbe fo tiete wala tifo ala kama tiete wala tifo ala kama nete nasu tieno nabi fo ala kama bi fo minke buke koyre lakin ma kharaja min alqalbi wasala ila alqalb وما خرج من الفم لم يجاوز الأذن kuma bora duskun na bese duskun rama kuma bora dala ki kala kuma na kasi ka fota te duskun na wallahi kwa te metluka ate fonya duskun ya ate fonya akaza wajulni wa ifli kele yon ala ko fona ala ko fona kelente kelente o tuma fa ka famu ka fo anni an ko anga be balmake islamo muna fu kasri islamo ya qol o de fura o ala tay betate beka islamo min ba fe ka bla islamo nonani ka beke kalambay ka beke kuma kire masala min yele nam go shitura no tiene ka bo adlale na tiene yere a fori yere haramule no tiene min bala ko ke kuma yere abe mo ko no wa ala kira sallallahu alaihi wasallam abe fatu munafiqu fura da ka tofa wa minhum atme munafiqu do tarhu tu do fa ala kra fa zaka mo binani to madina munafiqu la minun tofa le moy ayu tofa hudayfa tude o de kilenti mbado o fana ma fa mo afamu ngama fa mo kana saluko u nyamgo yere mi ko president yere Abdullah ibn Ubay ibn Salul al-Khazraji afatle ala kra de yaddu akabur kono debe se ko so fike wa est ce que atunta do munafiqe do wa atunta do munafiqe do wa na tunya do ni islam ya kilin islamate abita kafir fena wa ala ya kabala wati mina wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi ala yardi ma kenga akko ama fu sebo kana ke sebo tumta salukom mo ne ala karma sebo bita sallam munafiq afadra ga minun to adanto wa sebo masaluka wa uyu bedo bakawudi daw aya ko qabrun fla de tin banna munafiqu dun donendo ka fo ani munafiqu ko yanga tan ndo ko yen fi yanga tan fi yen fi ninga na fara salama shuka ayo mi junna abe minna men di dudira abe ni dudira wanyere ka kote ko ya se anga ko dum bale no ta anyere machenin kanam am bla la kono de fen ko de yam bla kono foko fo fen ko de yam bla kono hakil la ko be se kadla sa ko se kadla sa ko se kadla sa ala ko di fuiti kilen ala ko di fuiti kilen islama te war ko no fe islama sirana dina sirana warnyede dina sirana na flonyede amma ke haramu den ka sirana ni inma amwalukum wa auladukum fitnatun wa man yuqashha nafsihi fa ulaika humul muflihun ala kira min fala sallallahu alaihi wa sallam sai mutu mu chumina o famu nendo otuma an ko famu an ala dili hijran minum bina ko ba minum be sama kono o kafo
hijira an mago bɛ min na a kana tɛmɛ ten a ka fɔ ɲuman ala ye nɛɛma minnu kɛ a don ka fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam alakira bangeda ye o belebele de ne ma da la mɔgɔ min n'i bɛ se ka sigi hali bi an filɛ cogo min na n'i b'o kalama ni mɔgɔ de ma kuma don i sunɔgɔbatɔ da mawulidi ye haramu ye mawulidi ye bid'a ye alakira ma kɛ sɛbɛw ma kɛ i wallahi tɛ foyi dɔ kalan na a kan ka kɛ de sisan a kan ka kɛ i b'a fɔ de a kɛcogo ɲuman a bɛna mun fɔ mun bɛna fɔ mun bɛna fɔ an yɛrɛ fɛ an ka mɔgɔ sɛbɛn bɛɛ dɔgɔya a si tɛ silamɛ ye tun o tuma alakira ta min sallallahu alaihi wasallam n'an ma kunnangoya awuzu billahi n'an b'o fɔ o fana kana fɔ n'an bɛ kalama ذكر الهجرة والهجرة كتام مدينة أكان غفو تسوتشام من دبي أكون نامبر دو أبي دوبانغا فيلبانتلا أبي دوبانغا يربوينا أبي دوبانغا يرفوينا أو ما يرفو سلامو بيتا ويشي لكن أم بيتوا سلامو يمر دوكولو كبي كو كافر يمر بوفه كابي سلامايا أي كافر بسرا كابي جاتري كابي جن منافيرون ante joni ma sita anda min be kafiri sama kana to hal sambe kuma ni min jote ba fo ko komi jewuli wuvulo abetta arjana kiliba bulo abeddo abe mogodo janama kiliba bulo min manda aboddo ni islam ajme sinna war suma fo de na le ma rakra sallallahu alaihi wasallam bebido arjana ko mo kili ale be shira kana ko mo kili ala kira ba fo sallallahu alaihi wasallam be ka shara laban kunye ko hal ako hal ne alere hal ma dembe balo bayna al khawf wal raja lakin غلب الخوف على الرجاء sirande chaya katena jigika ninne fo wad ma ka toko inshallah me ane alaka nako samat ma aqataltahu ba'da ma qala ye mo foga kelen ka ga la ilaha illallah yali ya foga la ilaha illallah fo le ko fe yali ya foga la ilaha illallah fo samat ko fo nen ko ne ya kan tun kana du samana ne o donte ama nyinga no wakubu ye munye ayam nyinga mutulasu ye munye ama nyinga shuruzu ye munye akode ya faga akode kwa srana ngana faga de ay girdu na ce ka shiga fu de yalan ngana faga ako had na yo kewo ke hunga faga folen ko ila la ilaha illallah be kiti chugudi kala beke bu ka nyon fa mi ko no chugubina ni ko de ko bon fana na no sumane anga nga slama ke kanka tike kanka tojini kanka bashini kanka kosa kafuru de bo fana jamulo libna angara dama wolde na sharifama wolde be shebe dani kala dama wolde be ame mi fero wolde ba sanka ke wore ka dama anka lempo so no anta yere lafiya ni nawa ala yandali fi khilafat al-ard de kama ka fendo ke du kulwa in an yani qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ard khalifatan khalifa bi abe salamu nawa ni harama de to ko ni so am se khalifa lakin ala khalifa bin ko karna du kulo dila aw islamo bala biya anya bechin waltaw nan yerata ngwa ba bechin ko de foranye jodi fo kasan namaro kuma dama dula ka jinyon kanyina nen ko mo islam Allah be samba kele ni ko ni be islam o laje amala bi le ka keta malam esge la fa jinna wa an ni mi no islamé esge halid bi arabun nun jena nay ne ko ni ko ne ka anga kuma ko ni ke an ka arabu ko bola arabu sonna islamama ala karabu sallallahu alaihi wasallam utena beka sen na wortu modi fo arabu yi akko antum be beko fe faris wa rum civilisation to modi du bras ntombolo antum ko ko modi ambe nyongo fo ambe jifa du ambaketa me ala nalanya amma ala karabu anna sallallahu alaihi wasallam antum na beka anya be mara ako domina mina ala kara kobla ame sagan to ko la bebe tema anka bebe franye afole no bo mo shima fili fo mi islam ko ni mo ko kile
wallahi ni ma dun kalona ni ma kenna fige ni kibe kuma tiere fo ni kibe slama ni ma nyini bi iba so yoro mina ni tengalon tiere iba fo arabu sentala ma farabu kilen be sentala me ka fo ko jamane do bi ko de o de slama beta o de ma engalon tiere ay yi ci engalon tiere ate fo fananya إنما ينقض عرى الإسلام عروة من نشأ في الإسلام ولا يعرف الجاهلية ولا سيدنا علي أمركو إسلام أنتم بتشوفوا من عرب وسان إسلام كنا أنا نكتشوفوا من إسلام أنا ننكفي أنت من أن يفهموا بك أن يبدأ أقول مقول لبين إسلام جروفني كلين كبشلي مقول نقول الإسلام أنا أتادو أنتم بتشوفوا من الجاهلية بس تادو Olega mania yanga densu forena karamo ni amfona moko ni fona focho parce que ndarabu yu dogula ute moko shik moko fi utafo afrique moko nywan kelembe utafo afrique moko nywan moko kelenga sembe ne am kam moko doka farafin moko doka mo 7 do jira dollar broli atigi antime bira ko ngodla ne ngo bira ko keleba ambulo ya mena me anti moko kele aka donbo ye kisabu dila bida kula kosabe kurro so ayne mutabe nya jurala sila bati woro jurala atbe baro la shire ko docteur slado so ma fe nen nane ako wallahi ya sheikh mustafa ma nimت البارحه ako wallahi nema sma usro ngomuna ako ni seben bawo ni dila bawo be afrique de yane ko ha ako wallahi ako antusika miri ko ni be anti ka miri ko ni be so awfeya afrika ay atadon fana ko puisque an ka apita foy ko be boli bata ko shawaza do jina moruni wa flele la tur dalaw de do akone tuma don ko ni be so ako afrika tiyanendo wallahi ko da ko afrika hazihi mazlumatun nego ni nyona chama be afrique don wa mi yoni fo mo bita anka olubeke bolibatlaw de ya wa litakarunta mo yeni kono min ni akida sahiha bebe ko na ni fendo mo tafamu ko akida ni ne mafamu atiban dongo do ko kurado iba ala sigoro nyini iba nyi chugo nyini iba bolo chugo nyini ibe putisa fika kuma ni mpela joni yeni fo ala kra joni nyini ganena ala kra ni fo joni sallallahu alaihi wasallam ma tieti fo ala kan be sauma o nendo na sona ni desi ko flana ne ya ala kan de banga saka to fo ala ka sawati wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah rabbil alamin ambal mawnin ku ankara wa shene de mawge brawli la shariku min faminka wa yankunta muhammadika hijra ka bomaka kata madina siko flana بإذن الله تعالى نلاقي جمعة شويرنا أما سي سبناك إذن لك أن يمكرم غلا لك شجاع كنا هلا مقيمة يا رب لك عدنا ما نغفل بي لمن كلا بلا جلي أنكرم غمنا فينا بستيكا أما فوق دانتي فلنا أمي دوني نشويا أمي دو كوي إذن أما أفنى لدونا كفو أمبال مكامي فاتورة عبد القادر مصطفى كوغو naka janazana naka brawlia alhamdulillah ay thomas rabbi balma ke do to dala ne to ke dinga naka ding bulo naka nakanja naka andare menwa anana here munusro naka here jidi anana toro munusro naka torowli atoma kulla shimina alako shinyo na chamadama adakuna ami bitablata أبل ما كده أنا دوكة ناكا كندي حبيب الله وجي براولي والسلام عليكم ورحمة الله بحبل غير منفصل مولاي